kɛra cogo di e mago ne la o ka di siga dugu jɛlima kɔnɔ aya mun ka di ga ɲɛfɔ ɲɛna sisan ni y'a wagati caman ye kalo damadɔ ye nin san ni furula e ma et puis ne bɛ k'e ɲininka i bɛ baara kelen mun na i tɛ ka se k'a fɔ ne da bɛ ne ni so in kɔnɔ ya sunɔgɔ tɛ ne n'a fɔra e bɛ taa wari ɲini cogo min na ka na di ne ma ne t'o ɲini cogo dɔn i bɛ baara mun na a ka di ne ye de k'a ɲɛfɔ ne ɲɛna i bɛ baara mun na e ni ne furula ɲɔgɔn ma ne dogoli t'an cɛ bilen mɔgɔ kɔnɔfɔ ɲɔgɔn kan ka k'a muso de ni y'a wagati caman ye ne bɛ e kɔ e bɛ ka ne lamunumunu n tɛ ka se k'i ka baara dɔn jagoya tɛ dɛ et puis kɛlɛko tɛ fɛnɛ a ka di ne ye de k'i jɛya ne ye k'i ka baara fɔ ne filɛ ne terimuso caman bɛ yen nɔ dɔw bɛ yen nɔ o b'a fɔ k'ale cɛ ye tayɛri ye Fati min yɛrɛ la e yɛrɛ b'o dɔn kuma caman u bɛ na ne nɔfɛ yan ale b'i yanba ne ma kuma bɛɛ k'ale cɛ ye tayɛri ye ale ka finiw bɛ kala Korokiya fɛnɛ o cɛ bɛ baara kɛ station na mais ne tɛ ka se k'e ta dɔn ne fɛnɛ bɛ fɛ k'a yanba ni e ta ye bi sa n teriw cɛ la i bɛ baara mun na o de ka di ne ye ne kɔni bɛ fɛ k'o dɔn ni kɔni sera i ka baara fɔ ne ye o bɛ diya ne ye dɛ n y'a faamu n'i bɛ fɛ ka ne ka baara dɔn nka n bɛ fɛ i k'i kali n ye i k'i siɲɛ n ye k'a fɔ ko nin kuma bɛ dan e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ u ka furu dilan sanfɛ kuma min bɛ bɔ yen a kan ka dan aw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ kali n ye fɔlɔ n bɛ sɔrɔ ka n ka kuma f'i ye ni kaleli yɔrɔ ko don o ka nɔgɔn ni n kali n bɛnbaw la ye k'an kale donni min na n taara ka d'i ma ni min janfa ni cɛ wɛrɛ ye k'an kale ala la nin kuma min bɛna fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ a bɛ dan i ni cɛ diɲɛ jɔ si tɛ bɔ a kalama ko n'a bɔra e da kɔnɔ dɛ n'o tɛ a tɛ bɔ ne la ayiwa n'i ko k'i y'i kali n bɛ da i la sabula i ma deli k'an janfa fɔlɔ n'i bɛ fɛ ka ne ka baara dɔn ne ka baara ye sonyɛni de ye ne ye zon de ye wa ne ye zon mɔdɛli min ye n tɛ fantan ka fɛn suɲɛ n tɛ bi fantan kan n tɛ bi dɛsɛbagatɔ kan n tɛ bi yatimɛ kan se bɛ mɔgɔ minnu ye wari bɛ mɔgɔ minnu kun fɛn bɛ mɔgɔ minnu bolo a bɛ ne n'olu de cɛ n ka cɛya fɛn dɔw bɛ yen n dalen don i la n b'a dɔn i tɛ sɔn ka n janfa n tila k'olu yir'i la i fana ka dɔw taabolo dɔn komi i ko k'i tun bɛ fɛ ka n ka baara dɔn ni n ka baara fɔlen de ye n bɛ se ka n da nin kɛlen don ka ne jɔrɔ dɛ cɛ kana nin fɔ i b'a dɔn sɔrɔ ne y'an ka gundo bɛɛ fɔ n muso sɛbɛ la cɛ mais cɛ fana kɛlɛ dɛ han
ere ba do nga che nga kele masa fefete na foro la ni te ka ko chena no mo muso de yake e film Allah na ko be foy mais ne dalen no muso la donc an to men mbela ameni shu ni bela e muso ta kala ma apu ta kala ma min dalen no ala et puis ala jole no fen ala jole no ala jole no wala o wele ni son jare kama amo fen kama nyinga kuno chama fay non mais ibaro sadi ami para munata ami shu ni kana jole ni ere muso jigina sani dengera che o te ko no wale ya ouais bon ça c'est vrai mais moi je fais hera do c'est bena ka couche de lui en fait ma ga hake di défend ya mais voilà bon deko suis era plan même ça je suis là bon quel no ga trajet do bon ouais bien sûr on va faire une voilà ya mais ok voilà tiens nous pas bon madame ok waro muso ni nga ko voilà la ko maintenant sonama c'est fois jigizo fanga te ku keni nyogomedi inchallah voilà Abenzi musique. Agora cai ela bota aqui. ah au ko ni Não era de apoio para minha lá. mfana be la yoro kelen dima deni kam Aw. ni deni bangira jema kungudu do mfana ba fo shweni mako bye bye Ita de blé. mo shweni hala yo Eu vou te mesa. me do so no Aw. Ini tu mai no pode ir coi. Ala kana ni dia ni mai apa ya. Dah kata Abenzi musique. ça non non et tu que faut le fond le suivre le va voilà a kɛra cogo di ay bon ne kun bɛ ci dɔw de la alhamdulillah mun b'i la tɛ ka se ka sunɔgɔ ok voilà tout est ok ah et tu t'as ça ok yani nga da n bɛ fɛ ka kuma damadɔni kalifa i la
don bɛɛ n'a waati don bi kuma bɛɛ n'a fɔ waati don n kun delila k'a f'i ɲɛna n ko fɛn dɔ bɛ n bolo n ko an b'an ka baara kɛ n'o ye fɛn min bɛ ne bolo a tɔgɔ de ye siriku ye siriku n'a ka di ye hali jamana kelen i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen siri n'a ye i mago bɛ fɛn fɛn n'aw bolo i b'o t'o minɛ i cɛ o cɛ ni e sirila ni nin siriku ye wa a sirikun a tɛ sɔn ni mɔgɔ joli ye a tɛ sɔn ni foyi foyi ye sirikun bɛ sɔn ni jisuma de i b'i hakili to a la don n'a nata kumaw don n tɛ k'a f'i ye ten gansan na dɛ donc n bɛ n da o ye sen fila ta dugu man ɲɛ ko jumɛn ko fila de wa alhamdulilayi ala k'o ɲuman n kɔni bɛ layiru kelen di ma ni n den nin nana don o don diɲɛ bɛɛ b'a a fɔ n bɛ fɛn k'a la fɛn min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ ne b'o de kɛ n ka don min na inshallah Ala ka na lu kɛ ɲuman ye kana fɛn ɲuman sɔrɔ yan Ala ka dugu ɲuman ye ne b'a kɛ ka bolo I bɛ na awɔ sira la dɛ I ma kun sa a bɛ na sisan e yɛrɛ ka kasi ka cogo hadamaden da i yɛrɛ ta I ma kun y'a mɛn
Antle. Ma. Monsieur Lamoro. Monsieur Lamoro. Tengo tele Abora de kapita mo sira la je. Bien mo na na da ya tinga mo shi. At least ki mo bina ni. Bina. Jamo ba je bina. Awo ya. Kana. Awo. Ni apa ba? Awa kada. Tu vois, quand je ça va bien. Ça va. Ne faut quoi madame tu nous sous cacher les mains. On va faire la pas qu'il y a glissé là. Jama bena le. Derrière. Oui. Hein? O kadi? Oh, Non, mais c'est où? Biko. Madame Amina. Awo, Amina. Monsieur Lamoro. Toi, Awo, nyame. Nyame, Amina. Ifina na ka shiga ne da lafiya. Amina fa na. Mun ya ginu mun na ta tulali mu kini mana sin to wani. Sigire na mu ta mase mu koma. Ana kana mu bin kini na. Na fura ko ni family lo afla da wo. Ko kana ke ndi so jago yisi da be. Même aussi massé en ni ala ya mingi wore ka si futa mais si na nyefle ko mako agera chuma ni da bi na ade ko dum ya fon wow. Kilere ba nyanga Amina fa obe retard la donne. retard Aw tiga ta dewuli yɔrɔ la. jama de Bana ka dewuli tɛ yan. To kalama. Dara ka dewuli. Bali ko ka dewuli. Furu lai. Ne ko aw ni bɛrɛ tɛ sigi ɲɔgɔn ma yan. Ko bɛrɛ muso jiginna 2 nan. Kun an ka taa ye. An bɛ taa mun ɲini? Aw bɛ taa nin mun ɲɛ fɛnɛ. An bɛ taa mun ɲini? An tɛ mɔgɔ min ka baara dɔn foyi foyi. An bɛ dewuli ko an b'a kalama bi an b'a kalama sini wa an tɛ taa de. Denwuli taga yɔrɔ ani baara ko bɛ ɲɔgɔn ye sira la. U bɛ ɲɔgɔn ye sira la. Dugu bɛ bɛnna kan k'an tɛ ka baara dɔn. An bɛ taa mun ɲini? An bɛ taa mun yɔrɔ la o. E bɛ mun d'a ma? E bɛ min d'a ma an b'a sɔrɔ cogo dɔn. An bɛ taa mun ɲini? I yɛrɛ tɛ mɔgɔ min ka baara dɔn i ta kun ye. Dugu bɛɛ bɛnna nin ka fɛn in kan. An bɛɛ b'a kalama. Balo n tɛ tiɲɛ f'i ɲɛna. Ala ko k'a fɔ sadi adamaden ko n'i ye mɔgɔ bisigi fɛn na ko la fɛn mun prévu t'i bolo i m'a ye fɛn mun na ko ye bisigi ye dɛ. O de bisigi ye Ala ko fɛnɛ i tɛ fɛn o fɛn bɔ yɔrɔ dɔn i ka n'o tun comme e degela a ŋanamu n'a yurugu a bɛɛ ye mɔgɔ sugu kelen ye. Olu bɛɛ tɛ kelen ye. Aw bɛɛ y'a mɔ e nafigi dakala jarasa feerekelen den an ka tɔgɔ sɔrɔ o la. Denwuli tɛ an bɛ yɛlɛma ye de. E yɛrɛ kɔni bɛ Ala ko dɔn yɛrɛ. An bɛ min kɛ sisan cɛya ye fɛɛrɛ de ye. U b'a fɔ k'u tɛna an ka denwuli yɔrɔ la. Ala ta ye ci waritigi saba dɔ kosɛbɛ. Dugu ni i yɛrɛ b'a dɔn dugu ni ma mɔ kosɛbɛ. A ma mɔ fitinin. Sisan an bɛ mɔgɔ bila ka don dugu bitigi bɛɛ kɔnɔ. Yɔrɔ mɔgɔw tɛ se ka diɲɛ fɛn foyi kɛ ni sigaro tɛ. Awɔ foyi. Donc sigaro bɛ bitigi la. Sigaro stockage fɛn fɛn bɛ bitigi la. I b'a bɛɛ kɔnɔ. An k'a bɛɛ san. An b'a bɛɛ san ka taa bila dugu la.
ni mɔgɔw ye sigaro ɲini bitigi la ka dɛsɛ n'u b'a dɔn ko sigaro bɛ ne ka fɛ yen bɛɛ bɛ siri a banna donc kuma bɛ donc n ka cɛ i cerveau de cerveau ne yɛrɛ sɛgɛnna fo ka ne ka samara kalaya n sen na nin bɛɛ ye sukaro ɲini n'a fɔra i ka wari b'i kun i tɛ sukaro sɔrɔ k'a dun ka n ka mɔni tobi o ko sukaro ma sɔrɔ ka k'u la jama o ye nɛɛrɛ awɔ n kɛlɛ kuma kɛra ne bɛ ka taa e fɛ yen tantôt e sigilen don mun na yan nɔ e bɛ taa ne fɛ ka taa mun ɲini wallahi sugu ala ka bɛ ka sukaro fitinin di yan k'a kɛ ka boli la ale ma sukaro foyi sɔrɔ ne bɛ dugu daga wuli kana to n ka kasi e tɛ jumɛn mun de n tɛ seri de ye kun bɔ mɔni yan seri ni mɔni a bɛ sukaro ta a bɛ se ka min ne ye mɔni tobi depuis sɔgɔma ne ma sukaro sɔrɔ ka kɛ n ka mɔni na ka diɲɛ bɛɛ yala ma sukaro sɔrɔ fɔ da bila sa e fa ko sukaro tɛ butigi la dɛ yan e bɔra yan butigi la a kɔni t'an ka yɔrɔ la yan tɛ dɛ ne ye kalaman kɔnɔna ne y'a bɛɛ don ɲɔgɔn na n sen na fo n ka samara sufɛ n sen na ma sukaro sɔrɔ Allahu akbar ameni min cogo di uy ko ko tan ni ka di ne e ta min ka di sa mɔni min bɛ cogo di fo n'an taara kɔgɔ san ka k'a la kɛ ka kɔgɔ ma e tɛ kɔgɔ kɛ mɔni tobi da la sabali n dusu kasibagatɔ la e ni ala cɛ kɔgɔ bɛ kɛ mɔni na cogo di k'o min mun mankan de bɛ yen depuis dugu jɛra e tɛ se k'anw ye k'anw to yen ne yɛrɛ tɛ nin cɛ in da ka arasa dɔn maliyɛn t'a ka bi kulusi in na cɛ n'aw ye bana don wa fura tɛ sɔrɔ mun a tɛ tiɲɛ fɔ fara an dusu kasibagatɔ la a ye dusu kasi ne nɔ tɛ koyi n y'a mɛn o sukaro ko tɛ yan e bɛ ne tɛ ka sukaro sɔrɔ wa mais ne t'a sɔrɔ wa mais n ka arasa bɛ kun na ye de arasa kɔni aw arasa kɔni sukaro ye ka kɔngɔ t'anw na walayi o arasa o tɛ si sɔrɔ n'an kɔnɔ e bɛ n terikɛ dɔn sungɛni bɛrɛ ayi dɛ a ka denkundi tɛ yan a ma denkundi ko kuma bɛn comme bon n'a bɛ sukaro fɛ k'an ka mɔni na k'a kɛ seri la n'a y'o diya ka sukaro yɛrɛ kɛ kini na aw t'a bɛrɛ ka denkundi la sisan safunɛ n'aw ma taga denkundi yɔrɔ la an tɛ sukaro bɔrɔ fila fɛ Allahu akbar ko jumɛn sukaro k'an ka samara sen fila don sen na e tɛ nin kuma in tiɲɛ a dun bɔlen b'a fɛ ko cɛ don dɛ parce que la cɛ in kelen bɛ sɔrɔ ka taa sukaro bɛɛ de san ko n'an ma taga don an ye min f'a ma o don na o de la a y'a kan n'an ka taa daga wuli an ka teliya denko ni diyara ne ko e ta tɛ ne ta bɔ an ne tɛ se ka fɛn fɔ bilen n bɛna kumakan kelen f'i ɲɛna bi anw fɛ yen dalakan ye koba ye hɔrɔnden n'i ye fɛn o fɛn b'i da i jija i ka a ko i k'a kɛ ne de tun y'a fɔ n ko ni den ninnu nana diɲɛ kɔnɔ don o don n ko ne bɛ suɲɛni haramuya o don nka bi kɔni o ye ne ka suɲɛni da ye n y'a fɔ ala ani ani den ninnu ye n se ni n ye suɲɛni kɛ diɲɛ ma don o don a y'a kɛ n sata ye. Yalo. Andla. nse asomo Balanse. Se. Allah, ni de ko kuma me anna no de la. Ani ana anu. Allah. nse alula Ko min chekai. Akara de guru bayi boy. Dana. Ima de. Ima bunya yi. Bismillah. Kalau mau ganti, Wallahi ai de ko kuma ba dora bolla kana. Awake. ya sumali mo ko Awake. fulan pun aku bahasa. Zuli. Tena. Wati kuma mɔgɔ ka Wa ko dinu. Kasi ka du yere. Ko kasi ka du yere. Kasi ka du yere. Macam fulan ni, fulan tu kerja kerja ini. den wulilaw sigira an na yɛrɛ faga bi kana yɛrɛ mugu bi kana yɛrɛ
Sugoro te bolo kana ke Eh, a bɛ kɛ cogo di? ari den nali kɛra hɛrɛ yɛrɛ tasina ka dugu sugoro bɛ Barika denw awɔ kɛ Na n k'an yɛrɛ layɛ tan. I kɛ cogo A n'a fa bɔra. a n'a fa yɔrɔ yɔrɔ fɔra O kuma la a yɛrɛ ka u tɔgɔra cogo di Fuseni de filɛ bolo ɲɛ. ne fuseni ya Dɔ yala sa. Tiɲɛ na i yala sa. Awɔ, a ɲa mɛn. A b'a kɛnɛ terikɛ. Den n'a fa a fa. A bɛ sen tɔgɔ in kɛnɛ terikɛ. Awɔ, a ɲa mɛn. Dɔ in fana ni terikɛ. O ye terikɛ ye. ne ko a yiri bila bamuna finma na mun na dɛ Ayi foyi, a y'a bila la yen ten dɔrɔn. o kɔrɔ man di dɛ Ayi foyi. i dɛ de sa a bɛ kasi dɛ A minɛ ka ɲɛ I sa. yɛrɛ tɛ k'a mankan yɛrɛ. Terikɛ. a bɛ kasi yɛrɛ yɛrɛ de Ee, ayi caman bɛ kaba ko la ko kaba ni kɔrɔ aw yɛrɛ. Cɛ wari nafa ka bon dɛ. Ah, wari tɛ kuma mɔgɔ kan. ne a ye bu kɛ dɛ O minɛ fɔlɔ a bɛ kasi la i tɛ sin a ma a ye bu fɛnɛ kɛ An na yɛrɛ faga bɛ yen, ka n'o kɛ. An tɛ so wuli. Non, ni iPhone. wala ala ka den balo ha Amina. k'u na kan di yan Amina. ala k'u kɛ silamɛ ye Den fa. I tɛ hɔn. Filanin tobi. tiɲɛ na wa u bonyana kɛ u nugulen u bonya tiɲɛ na e wa ma e tun bɛ mun min i ka kɔnɔmaya wagati An kɔni an b'a bɛɛ dun. Ni mun nege y'an minɛ dɔrɔn an b'o sɔrɔ. a b'o sɔrɔ k'a sɔrɔ a fɔra ko mɔni de ka ɲi den ma Awɔ Ya kɛ. ne dun ka mɔni ko kuma bon. a dun nugura A bɛ kɛ wa cogo u jɛlen u kɛlen ko sugoro Walayi, a ɲɛda yɛrɛ kɛlen ko sukaro jɛma. awɔ kɛ u jɛlen dɛ u cɛ ka ɲi Surtout min bɛ nin kɔnɔ. u lasana u lasana Sukaro bɔlen don dɛ. awɔ kɛ O ma e tɛ daranjɛ tamasere dɔn. N ko ye hɔrɔn ye hɛrɛ. bɔn o tɛ ka kasi dɛ i tɛ sin a ma a bɔra kasi sin a ma sa tila ka sin d'a ma. Ninnu tɛ fa koyi. Bon, sisan, awɔ denwuli a diyara. awɔ Aw nana a diyara ye. N bɛ fɛ ka fɛn dɔ yira aw la awɔ k'a fɔ ko adamadenya don kelen tɛ. o ye tiɲɛ Aw nakun, n awɔ bɛ fɛ aw k'aw nakun fɔ. denko sigiɲɔgɔnya balimaya ani teriya adamadenya yɛrɛ gasi o de y'an se yan Adamadenya gasi, awɔ o de y'an se yan ne kɔni b'a dɔn. awɔ Diɲɛ kɔnɔ, i tɛ mɔgɔ min ka baara dɔn. Awɔ. I t'a dɔn mɔgɔ min b'a ka wari sɔrɔ cogo min na. I man kan ka na o. Den ni sukaro bɔlen don. Ne b'o de fɛ yan. Hatɛ, ne b'o de fɛ yan. o kuma in tɛ Mɔgɔ tiɲɛ lankolon koyi mɔgɔ ɲumanya a bɛɛ tɛ kelen yan. Ne m'a fɔ k'a bɛ minisuma la. An ka mɔgɔ b'a la. Minisuma ka cɛ don. An ka mɔgɔ An foyi yɛrɛ t'a tun bɛ la. kulonkɛ de la. vrai an kun bɛ kulonkɛ de la alimami de y'an An lafili terimuso cɛ ye. alimami de y'an An lafili b'o sa kulonkɛ dɔrɔn de la. ok Balo, ah ne ko e ye sukaro kɛ a sen la bi ka bi. ne ka sukaro kɔngɔ bon awɔ kɛ Aw tɛ sukaro fɛ. sukaro yɛrɛ de man di ne ye ten kosɛbɛ nka n'i y'a sɔrɔ kɔni b'a k'a la mɛ n ka sukaro kɔngɔ bon Ni sukaro ma kɛ mɔni na min man di dɛ. Sɔgɔmada in na ne ye mɔni de kɛ. Hali sisan mɔni datugulen bɛ yen nɔ a ma se ka min. sukaro I b'a f'u ye ko u nali diyara n ye ko mɛ k'u bɛ se ka taa. K'u nakun ye min ye, i bɛ jigin u nɔfɛ. awɔ Sigaro bɛ magasin kɔnɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bɔ i bɛ bɔrɔ kelen di kelen ma. Ko ne de ko ten ko fanga ka kuma. ala ka filani ninnu balo Ne b'a fɛ yan. Ko ɲɛnɛ kɛra ba Waati de. ka kuma man ca o. Ni ɲana o ɲana o ɲana o Aw bɛ se ɲana ka taa sisan. ayi an b'a sigi dɔɔni an peresilen tɛ o Denw ma kasi la a ye taa dɔn. an tɛ dɔn dɔɔni kɛ an tɛ dɔn dɔɔni kɛ Dengo, dengo. A ko k'a kɛ bɔrɔ fila fila ye. ni fiɲɛ bɔra min ni fiɲɛ bɔra min Voilà, pardon. Den mankan man d'a ye kosɛbɛ quoi, a bɛ se ka jigin duguma. foli kun don ha den wuli jara an ma dumuni kɛ k'a jara Walayi, an ma dumuni kɛ mɛ. Ne y'a fɔ ka den wuli jara ha ala ka denw balo yɔrɔ in na k'a ka di Ala ka siɲɛ wɛrɛ kɛ sabali. Terikɛ, ne b'a f'i ɲɛna mɔgɔ ɲuman mɔgɔ ɲɛnama a bɛɛ tɛ kelen ye. Mɔgɔ lankolon a bɛɛ tɛ kelen ye. Lobi, Ne y'a f'i ɲɛna o. Lobi, n t'i dɔn jeli ko i ci an ka taa sukaro da o. Terikɛ a tɛ taa sa. Ne ye kunnafoni duman ye. N'a bɛ kun sukaro jeli la. ala ka denw balo ha ala k'u balo Amina. Awɔ n y'a mɛn. Papa, a kɛra tan. Ne y'o de f'i ɲɛna n ko wari tɛ kuma mɔgɔ kan. Walayi. Bɛɛ bɛ ka nata fɛn dɔ de kama.
u kana fɛn dɔ adamadenya sigilen don fɛn dɔ de kan mɔgɔya banna hinɛ banna makari banna fɛn min bɛ ka baara kɛ bi sisan o wari de donc o de kama wari kana sɔn i faden ka kulonkɛ la baara kɛ i ka se k'i yɛrɛ bɔ nɔgɔ la cogo min kana tɛ i kun suru i faden sinon a bɛ kuma sugu bɛɛ f'i ma i tɛ se k'i da waga ka fɛn fɔ den ninnu filɛ nin ye n b'u kalifa i la bi i bɛ a f'u ɲɛna kene ko gɛlɛyara cogo o cogo a y'a kɛ to sisan sukoro ko in alasa k'a m'a ye dɛ i tɛ tile d'a ma k'a ma se ka dayɛlɛ awɔ kɛ an kun nan'o de la aw bɛ sigaro de nɔfɛ wa walima aw bɛ ne de nɔfɛ alasa n'i ko k'i ma tile in na nin ko ɲɛnabɔ sa tile bɛ yɔrɔ min na k'a ɲɛ f'i ɲɛna élément ne ka cɛ bɔ san magasinba min dugu ma tile taara pabugu de école la sa magasin filanan tiɲɛna n ma se k'a dayɛlɛ dɛ i bɛ taa dugu ma n ka so kɔnɔ armoire kɔnɔ awɔ clé min bɛ yen awɔ o y'a clé original ye ok magasin ba nin fana clé copie bɛ yen mais komi i ka mobili yɛrɛ nana o i t'a fɔ u ka taa ne yɛrɛ bɛ taa d'u ma ka so ayi an yɛrɛ bɛ s'a kɔrɔ ayi an yɛrɛ bɛ s'a kɔrɔ non a d'u ma u ka taa a d'a ma a d'a ma e ma mun na fiyɛla i tɛna ka taa sisan an ka taa sukaro bi d'aw ma di an ka taa dɔrɔn a kana sira tɛ o i b'a fɔ n denw ye kene ko duniyatigɛ gɛlɛyara cogo o cogo u kana nkalon tigɛ u kana bi fantan kan u kana yatimaden ma faama minnu bɛ yen k'u bɛ ka fantanw jigi tigɛ k'u ka wariw minɛ ka balo fantanw la u kana hinɛ u la u kana ɲɔgɔn janfa u kana bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔrɔ ko gɛlɛyara cogo o cogo u ka tiɲɛ fɔ kana ɲinɛ kuma kan n bɛ jigin n bɛ n ka mɔgɔ a den bɛ kasi sa ni ale ka kasi de ka ca ne ma foyi de faamuya i kelen den fila kɔni a ma nɔgɔ bɛɛ dɛ n bɛ jigin o t'a dɔn ko bi bɛ se koyi ma dɔn nin kɛra ni ne se wari ma ka jama kɛ ka yanfa ta cogo la wallahi bɛɛ b'i ka mɔgɔ minɛ cogo dɔn a sera dugumɔgɔ ninnu minɛ cogo yɛrɛ la n'a kun ma kɛ ta o kun tɛ na o n'a kun tɛ foyi ye nin sukaro kɛ cogo ɲɛna yɛrɛ Ma. Ah. Anti. Masa anti. Bisa. Masa ya. Kau di bashi dia. Bashi free dia lo. Ma. Iwaro fono wino. Aku kadang ikan nyefoli kene anyuka. Celo, awon bangina aso. Fɛn bɛɛ b'i bolo i tɛ lafiya la n'a kun tɛ k'i ma baasi ye an tun bɛ fɛ k'a dɔn an fa tun bɛ baara kelen jumɛn yɛrɛ kɛ yaasa an fana k'a nɔ sira tagama cogoya min na. Ne tun b'a dɔn ko bi dɔ ye misi sabula ka d'a kan adamaden jɔni bɛɛ ni dangalen don cɛ kɔnɔ ni adamaden kɔni dara ala fɛ ka ban i masalamɔgɔ a bɛ diɲɛlatigɛ ko la a ka kan i k'a dɔn nka gundo de tun bɛ ne ni aw fa ni ɲɔgɔn cɛ ne ye n dalakan de d'a ma n k'a ka baara n t'a fɔ diɲɛ jɔn si ye. Ma n'a y'a den ne fana bɛ fɛ aw k'o dalakan kelen de di ne ma ni ne y'a ka baara fɔ o ye a tɛ bɔ aw fila si da kɔnɔ k'a fɔ kɛnɛ ma. Ma dalakan d'i ma. N kɔni t'a fɔ. O diyara n ye sabula ka d'a kan adamaden bolo y'i da ye tiɲɛnikɛyɔrɔ y'i da ye ɲalikɛyɔrɔ y'i da ye a ka sabu da yan fana kɛnɛmana la ni y'aw fa ka baara fɔ o bɛ diya parce que n'i fa n'a ye sira mun tagama hali n'i ma se ka tɛmɛ sira in fɛ i ka bɔ a kɛrɛfɛ a ka dɔn k'i fa ka sira i y'a sira tagama. O ye tiɲɛ ye. Fuseni
Il faut que les filles soient fait. Attendez, il y a tout le fin de d'ama. Ma, je vais jouer. Ah, ouais, l'équipe pour la main. Ah, ouais. Fais-moi un peu. Ma, n'aime. Kamu nak offer barang ni kali dia. Oh. Apa barang itu betul ni mana? Mina ni. Ma. Ni offer mezu. Zoom. Mais aku début fantaka. Aku début desa bakato feneka. Ate mo gotono. Offer fle na mo be femuna. Anna sura mo be watane da. Na tara million da lezo baka watana ta ka to kata china. Abaki ka mo chikitu. Fuka na sa ka do la bama. Wa kumba fefeke atake to. Nini kumbabu. Akumai leta na nini. Ma fa ni zo barang itu. Fuka ta sa ka do la bama. Ni tama chia. Nini fere ba da o ma ka sa ke to la. Akana chia buru. Yesi rugumi. Abaso ni jisumali. Ati soni adamadi julie, ati soni fusara julie, mishite foi jisumali. Akumbaso no. Abetaka chila, abesigiti, foi taso. Ma, kamu ke banyo. Ayi, kake banyo bonaiwa. Ayi ya fwa safule. Ne be fe akodo wore nyini aka barake o woshila. Ale ta ya woshile na ko bara wore nyini. Onye senga suku beke ya no. Sabula kada ka be yi bona. Ala wode mulila. Awade mulila jama be banaka na amade mulila. Ute au fa kamara. No fina na do la sisa. Utama to ko dumai. Ma, ema go apni jisma drone ka. Awa ngo drone ka. Ma iba ame fere ka di amasta. Ama ise sanu doro bana ame singana dima. Ayo hakili sigisa. Ka fenye doro ka ta kamara kene ofende o. Aba hakili sigiba ai ni doyefo. Ni anye doro fo. Ni tele na Thomas. Ai rep to to mai. Aku defo ba fa kamara ni ba. Ai ta. Ma inci. Awa. Apa? Nggak tahu belakang. Awa ita. Ada dulu makin muri. Manyala ife fedori kai. Nama inta. Apa sih dia? Afsini mama fuka kamata me kama sifuna. Anga to mata la mai. Che proto go dun nan sara ju che wi. Nai ma kono ele boro warba terge bet na katema. Ha? Amna sibu kono ka tulu no to chuchula. Ko ni wo chene Debi batara warba so na tuguri. ulunga ere pa ku ko ro la. Che me fla no fe ama be mare. Den ni ma tora sire to ya na temda ka salon no bramu puli ka fenda. Wo che. Ama ke to. Ulang funa we mona wa na ba. tera singa. Acteur c'est na woro. Plein ni tu no. Ai sa kana manna mama fuka ngatu ya. Alsa na anda ben. Na anda amsi ka ba ni ona chukuri. Kemna so fe bebe ana. Ufuna chene. Iga. Atu. Ata juna dala mana.
ça. La nage, c'est un son, I'm sorry. Yeah. Mama for this one. Alassane. Mau ba madonza. Mau ba tabeta. Alassane a beta avec Aïssa. Vous êtes maman fait un pas tabeta. Et le beta tout. au moins il Afin tout dans la canson. Apa saya nasa akan kasih dulu. 1, 2, 3. Okay. I said. Silakan. Mam. Aku mau ngomong lagi apa? Ma. Perbaiki lah. Dulu lah.
Mama be ha. Ba ko na nga mutu min ba te yo nga mutu min na. Adio. Adi. Kana le. Adio. Beli ba. Mas mutu ingai ne. Udah baterai mo ya. Kema, mai te la wai. Mina de ta. Ah, mo be kana bolle. Ma flemme. Kira kan. Ya salah. Mutunya nama ba. Ako John. Baterai ke isa. Bater ke? Awo, ara sa ba mi kunati. Ode ni dauma. Awo. Tono flex. Awo, alera ni nama. Ma mutu ingai ne. Awo, wa boleh kadi ha. Aku lihat ni. Ale ni dauma. Awo, dawo. Ah, moto kledu. Hein? Ama kledu. Ay, boleh kana. Ai, Kleb bruna wo. Awo. An na to na ma kleb bruna. Kledu na. Ah, ok. Da ko fusin yero ma. Fusin just kleta, ai kle la fini. Ah, na ga de ma papier la filia. Kapabela, mo jile kara. Ako ni kuinto ko jelele. Kledu na. Jigera papier ka. Awo, akara. O pegera sansa yena wasi. Awo yana na sha no, gore kara. Ore kera. Ma ida no ko la. Tala. Ara kuna biera an digele ta bulila oro. Ali moto tan. Ma, kata jodi. No ko ngo ya ta mini, ya ta jonga dugo. Mama ta saka drama. No ko kana na fenda. Ato ke folo. An jama fa ya ta ke ne se ga ya ka ta ka ni tuya. Yoro ni o ni ngo ko ko bora ka ngo ko ta ka. Ni o fa ka siri ku yira o la ka blai. Au ne bole ko fa o ta tawo. Ati yo. Ay, amata. Ai, amotare. Abu ka ai ni tale ngeni be furi. Furi lo ko fuiki. Ai ne. Ma wara be bino fo. No ko la ai ntara ma beta da. Ai. Ola bani shweni nga ani shweni maka. Ti mai re kan ni re mo fu famia. Awon atu ma. Officiel. Alasan bu. Afle ni muna tani to ta bode. Mami. Ama foike. Ne mo fo nyina nga o fa ya atake ne si nka ya no. Kati da ka ne to nkele na. Foi te ni kula ne te ni. Wa au ye mu fo ne nyina ko o fa terge ni do ma ne ba do chete o. Moto be se ka dawo ma to ni moto di oro ni ya je kle ka tun papier ka tu. O be se ka to ni. Ayo ke to le ni. Awan ta tu. Au ta tu. Ne boda uta matuno atina seka ujia kati yangu ni yedu. Siribu mba ulaya gani. Yana tare. Joya. Fusin na ta. Ala sana tere kuna. Abala sana ku. Fe irale aula dama. Ene bodoro obe dunga ne ka fenta ko. Au faya ka ko bela jelenke ya. Galo dige amoge. Wa ala ofule ka do ko minata ni ko kibi do ala ibe do aka ni kangene ni iki masala mo obunya galontige kana do ala ni no bunyo fo sisa anana moto jo ne ba ni mo ka sai bora ni mi ama bo yoro mene au ni ngao sira ka yoro fo ni yana jo so lo ka tlinga ti yoro Ah, ma e fa un sono ya fa she mo ma santa mo. Ne ti se ka so auta mo o be fe ka ta yoro mo fe o tene hakili na yo. Mais on fait le banni ka fo tele la ne be munike ni gira aula ka ayira na ka fo dro au fa me ta ka shuye nike tie no be ta ka shuye nike nya sutura fo ta ka sayama na auta ya au ka do munata antina be aga ne antina nyogon kan fo aka parce que il fait la côté bi il fait la côté chini est-ce que nga kuma famia Nana na forma de kuko ya blene. Ada mama ante fewara geblo. Ate fewara gebli. Akai na ro ko na fewara gebli ngba to ne bu. Ta. Ara ba gebli ma din mo ko. Ode be
dogo wɛrɛ yɔrɔ de bɛ ɲini na sisan ka se ka nin dogo yen nɔ ninnu ɲɛ ka na da nin na cogo min na. Oma, ale ti fana tɛmɛ bala dɛ. Fuseni. Mo ka kuma I bɛ sunɔgɔ la. An ka sunɔgɔ kɛ. N tɛ se ka to tan tɔn walayi. Halisa I bɛ fɛn de la. N'an tora tan tɔn an tɛna kɛ fadenw sago ya. Mun wɛrɛ b'an bolo. O de la ne y'a fɛ depuis fɔlɔ an ka fɛn bɛɛ ta. Ayi, bon a fana bɛɛ tali ma m'a ko ko ba ka taa bɛɛ ta n'an fana y'a bɛɛ ta n'o kɛra kungo y'an bolo. Alassane ne kɔni bɛ min f'i ye ni sen n'an taara fɛn ta an ka bɛɛ ta siɲɛ kelen sinon an t'a sɔrɔ bilen dɛ. N'o tɛ dɔrɔn ne yɛrɛ tɛ taa. I b'a dɔn I ko kuma ye tiɲɛ ya. N'o tɛ dɔrɔn ne kɔni tɛ taa bilen. Ayi a to tan an bɛ taa an ka b'a ta maa kɔ n'an taara parce que ne b'a dɔn n'an taara ta a bɛ tila ka taa bila yɔrɔ lajɛ. N'an bɔr'o la an b'a bɛɛ ta siɲɛ kelen. O la n'a y'a minɛ na o y'a bali o y'a sɔrɔ an y'a bɛɛ ta ka ban. A f'i ɲɛna. An b'a kɛ ten. Da. Awɔ. Kɔnkɔn. Karamɔgɔ ni ce. Karamɔgɔ. Baasi tɛ. Ni ye n selen ma yan. Nin wagati in na karamɔgɔ n degunnen don dɛ. Ne de mana bɔ n ka so da fɛ ka ban. Ka segin. N bɛna sɔrɔ n ka fɛn minɛnw de bɛ ka suɲɛ dɔrɔn. N ka dukɔnɔ moto o suɲɛna. N ka ordinateur o suɲɛna. Karamɔgɔ ni ma ne dɛmɛ o la a bɛ kɛ tiɲɛni ye dɛ. Mɔgɔ bɛna se k'i ka minɛn kalifa ne la nin kan kan cogo di? A ma nɔgɔn. O de ye seko i ma karamɔgɔ. A ma juguya. Baara o baara yanni k'i bolo don a la I b'a lajɛ. N'i y'a lajɛ n'i bɛ se n'i tɛ se I n'o dɔn. O kɔfɛ I tɛ fili. N denkɛ I bolo di yan. Nin faamu. Layilu ye min yira n na zon minnu bɛ taa suyɛni k'i ka du kɔnɔ zon gansan tɛ dalu yɛrɛ yɛrɛ de b'u bolo u ka suyɛni kama wa u labɛnnen don labɛn cogo la ninnu minɛ man di tan dɛ. U ye dalu ɲini ne de kama wa u bɛ dalu ɲini suyɛni yɛrɛ de kama? Nin ye tiɲɛ yɛrɛ de ye ninnu ka du kɔnɔ nka dɔ bɛ du dɔn o tɛ du da du dɔn. Karamɔgɔ n'i sera k'an dɛmɛ nin ko in na a bɛ diya n ye dɛ. Nasi bɛ n bolo a ti e t'a minɛ I bolo la ka taa n'a ye a ka bon o ma o. N'i taara I ka da fɔlɔ I bɛ taa nasi in sigilen sɔrɔ yen n'i y'a ta I b'a kɛ k'i ka so kɔnɔna bɛɛ la munumunu nka ni zon kɛra mɔgɔ 100 ye a t'a bɛɛ minɛ dɛ a bɛ maa 1 de minɛ o 1 kama I bɛ se k'a tɔ sɔrɔ. N y'a faamuya karamɔgɔ. Ni n taara n ka so da fɔlɔ n bɛ nasi sɔrɔ yen. I b'a sigilen sɔrɔ yen. N y'a faamuya karamɔgɔ. Sira b'i bolo. Karamɔgɔ n bɛ n jɔ wolo sɔrɔ yen. Ko barika. N bɛ sira ɲini fɔlɔ. Ko barika. Sira b'i bolo. Sira b'i bolo.
Bye. Ini di sini. Masuk dapur. Awas ini tadi. Hari lagi gimana? Ini apa habis? Sudah nasi bawa ke masuk. Nah, dia sama apa? Ini pakai kanan. Ya beta, abe ali sanu munya bete. Ya bete, abe. Alo sanu. Ala sa bi shwe ni ko fe. Ai ni ha bane ni. Am bebe ke fen. Alasan kata. Alasan. Alasan ni tidak sah. Ni nak kami. Alasan. Alasan kata sah. Mulai tanto. Itu perlu kita dalam bawa masuk. Wallahi ni nani soalnya kita nak kata apa? Ni. Asal dia nak kata? JumaauX. Ni mana mai? Nebe bem ni apa? Ni mana sah fuzeli? Oh, ada dua tiga boleh beli. Oh. Oh, ni seguro ni orang ni mai okoro. Alasan, ni kau punya dalam mukau kasu. Renta. Kata cuma ni. Iba fumain nak kaya sama. Alasan mengira. You ni feko betul torero. Dimi mene kan saya sih lewat. Oh dimi. Emang ini tidak sih kapuja. Oh, apa tadi? Nem na le ni flat anto. Quem lewa? Foi nele minha de foi lá. Esse aí, nem noro le era. Ha? Colata. Quem noro? Ah. Alasan ni noro dulu. Ah. Vem. Tá. Eu vou fumar a fama. Ala na kira yɛrɛ kama. Non, tiɲɛ la ne tɛ se ka taa yen tugun. Fuseni, n lamɛn. N'o don an fila bɛ yan nɔ. Ayi Fuseni, o dabila sa. Fuseni, Fuseni, n lamɛn ba ye. Alasa ne tɛ ka nɔrɔ, e bɛ ka nɔrɔ. Awɔ, n lamɛn ba ye Fuseni. Fuseni, n lamɛn sa. Ni e tora yan sisan, babiya maa y'a fɔ cogo min na, ba y'a ta bɛɛ kɛ k'a ban, ale y'a sutura. Ni e tora yan, n'u nana, ni fɛntigi nana sisan ka n'an bɛɛ sɔrɔ yan. O tɛ ba lebu ye, an ye ba su lebu, an ye ma lebu sigida la. O ɲuman ye min ye, e ka wuli ka taa. I bɛ taa fɔ maa ɲɛna ko ne ko k'a ka yafa n ma, den ni mansaya yɛrɛ la. Sira bɛ kɛ cogo A di? ka nɔgɔn. Walasa an ka du kana kuma su, ba su yɛrɛ kana malo. I bɛ ne kun tigɛ ka taga ni n ka finiw bɛɛ ye. Pour que kun tigɛ wa? Awɔ, an ka kɛ ten. O la ni fɛntigi nana a tɛna ne. A ne ma n tigi kun tigɛ, e tigi k'i kunkolo tigɛ. Fuseni. N'o don a ka malo, ba ka malo. Fuseni, maa malolen de ka di e ye. Mais e bɛ kunkolo tigɛ cogo di? Ayi, maa malolen de ka di e ye wa? O kɔni man di ne ye. Bɔn wuli i k'an kun tigɛ, i k'an ka finiw bɔ i ka taa n'u ye. Hali ne bɛ k'a dɔn ne kun k'a to yen. Wuli.
Fuseni wuli yanni fɛntigi ka n'an fila bɛɛ sɔrɔ yan wuli. Alasan, qu'est-ce qu'on a raté à l'autre? Tu vois là, même calé, ma mienne qui là, même mon abouche là. N'a sɔrɔ n y'a janfa ni cɛ wɛrɛ i bɛ ka don kɛlɛ mun na n'i taara i ka to a la bi ta kɔni ko dɔ kun b'ale sen filɛ sabula a t'aw kɔ bilen a bɛ ne de nin kɔ fɛn bɛɛ lajɛlen n'a wagati de don a bɛ ne nin de don n'a y'a sɔrɔ ne ni lakaw fa janfa n ka tafe bolo la sen kelen a ka to nin janfa la. A t'aw ko bilen ne nin a b'o de nɔfɛ nka bi ta in y'a bɛɛ ye bi ta in y'a bɛɛ ye. Karamɔgɔ ni yan wa Kɔri baasi t'i la? Baasi tɛ n na. Denbaya dun? Baasi foyi tɛ yen. Kɔri baasi t'u la? Ba. Alhamdulillah. Ba. Bisimila. Karamɔgɔ i ka baara ɲɛna. Ni sigari bolo la i b'a sɔn de. I ye nasi di yan cogo min n y'a kɛ o kɛcogo la o minɛna nka karamɔgɔ min ye n dabali ban n taara kulukutu de sɔrɔ yen dɛ. Karamɔgɔ o tɛ baasi ye n y'a f'i ɲɛna dɔ bɛ du dɔn dɔ tɛ du dɔn a du dɔn ale bolo k'a ka kekun nka n b'a yir'a la k'a fa ye ne ye. mɛ karamɔgɔ n'a fɔra ka sonyɛni kɛ mɔgɔ fɛ yen ka tila k'o kunkolo tigɛ k'o kulukutu bila ne fɛ yen o fana tɛna k'a damana problème ye ne da la wa karamɔgɔ. I hakili latigɛ o ko bannen don kaban. Karamɔgɔ n'i sera k'an dɛmɛ nin ko in na karamɔgɔ n bɛ ko k'i ye kiliyan ma deli k'o k'an ka karamɔgɔ ye dɛ. Sisan ko in bɛ da kun min da la sisan baara kɛta bɛ n bolo nin kama n'i y'o kɛ n'a ma taama n'a yɛrɛ ka t'i sɛgɛrɛ n bɛ kusi in bila n bɛ don kaluba la sini ne yɛrɛ ko ten n ka dɔnni ma nɛgɛ t'i da i k'i hakili latigɛ
bɛ sira ɲini. Sira b'i bolo. I n'a fɔ kamalenin kun a kun ka gɛlɛn han. Kun b'a yira a la k'a sɔn a ɲɔgɔn tɛ ne ye. Iya wale, iga wale jabira. Ayera de seri maya bi. Iya tugu iga laini fwanye. Globila. Ngala nyini. Kamele di fla. Wule kungele lo kanga kiliano ni siri ka daku. Katoka ta bulu fenta. Ota bane kui. Aw de la ka dalu min dia nyori duma koy kele minena nga tokele nga la nyini nga sama kana akata nyongiri chere nyekoro nga benga odi ore aga benga e awo o kumana iga kuma jabira Alasan, mana boleh? Ma! Ah? Ne bɛ yan nɔ. Ma, pitli ka na bɛɛ banna. A bɛɛ banna. Ni Alasan kuma. Ne kun b'a dɔn k'o bɛ kɛ o. Sabula k'a d'a kan, depuis ne dir'i fa ma ne m'a kan soso. Et puis ne m'a falen cɛ wɛrɛ la fɛnɛ. Ma baga sirigo filɛ. I y'a mɛn. Wa n suɲɛni dabila. I ye suɲɛni dabila. O diyara ne ye.